بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالمشرف لا تي في لا جبو أمبو فون إسلام يفولي كاينوي على كيسينا كهينة على كوكنن أو بلاجلينكا Association Riyadi ye jekuli ye min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako Maɲanbugu ma ɲina u jɛra ka mawluduba labɛn mawludu min hukumu kɔnɔna na n'u ye wele bila Bamako karamɔgɔ caman ma kɛnɛ in wasara ni maaba caman ye nka an y'an wasa don maa minnu na an ka jɛ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi allazi taqaddasat asma'uhu wa wasi'at rahmatuhu li kulli shay wa usalli wa usallim ala al-fakhr al-ula والكنز المنى سيدنا وحبيبنا محمد الذي هو نور الوجود وهو شمس أضاءت العالم كله وهو سبب السعادة الأبدية لكل شيء وعلى آله الطاهرين وأصحابه النجباء ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. فإن السر الذي يجعل الإنسان إنسانا ويعرفه بجوهره الأصلي والحقيقي ويجعله أشرف المخلوقات هو الخلق الحسن. لذا كان نبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام أشرف الخلق والأسوة الحسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأثنى عليه ربه في كتابه الكريم قائلا وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أنكلين كوفي كتغنيني الله سبحانه وتعالى في كبوشتاني توروما أما نكما كان دمني الله سبحانه وتعالى تغبرك ماي ألم يفرب النعمة تجيني الكيامة النعمة كرن كرنين تجي كم مساين تنوكا بركدا masa min sanuyara tɔgɔ minnu fɔra la sifa minnu fɔra la bɛɛ lajɛlen saniya tɔgɔ ni saniya sifatu ye masa min ka hinɛ ye a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen lase o kɔfɛ an b'a ɲini Alahu Taala ka fɛ a k'a ka kisi n'a ka nɛɛma jidi danfɛn bɛɛ lajɛlen ka waso n'a ka kunnawolo kan ale min kɛra nataw jaman dingay ne ale de ye an kuntigi Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam ale min kɛra ɲɛnamaya nɔrɔ ye ale min kɛra tile ye ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye yelen sɔrɔ tile in fɛ inshallah ale min kɛra ɲɛnamaya ka kunnandiya sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ a k'a ka kisi n'a ka nɛɛma jida kan a n'a somɔgɔ sanumaw a n'a jɛɲɔgɔnw ani maa o maa tugura la ni ɲumanya ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma k'aw fo ni silamɛya ka foli ɲumanba in ye n'o de ye kisi ani hinɛ ani barika ye ya Rabbi ya Allahu Ala ka nin kɛ an ye diɲɛ kɔnɔ fo ka taa an don a ka jannatul firdausi kɔnɔ o la sa ne lamɛnbagaw an bɛna kuma fɛn jumɛn kan an ka nin sigida in na o de ye Aminatu den ni Abdulahi den Makaka ni Madinɛka a jogoba dɔw e ni ne ka kan ka an yɛrɛ lajɛ jogoba minnu na k'u ladege e m'a ye nin cɛ in de tɔgɔ dara ko Ashraful Khalki Ashraful Khalki khalkan wa khulukan wa fadlan danfɛn bɛɛ lajɛlen na fusamanti dan cogo la ani jogo la ani fusamantiya la nga tuma jumɛn hadamaden i bi kɛ adamaden yɛrɛ dafalen ye i bi kɛ adamaden ɲuman ye i bi fusaya ni adamaden tɔw ye cogo jumɛn na o bɛ kɛ kuma jumɛn n'a y'a sɔrɔ ni jogo ɲɛna
ni jogo dafara o de y'a to Mustafa kɛra afdalul khalqi o de y'a to Mustafa kɛra ashraful khalqi o de y'a to Mustafa kɛra akmalul khalqi a jogo e m'a ye a ma kabara a jogo la Qur'an kɔnɔ n'a ko a ma wa innaka la ala khuluqin azimin Muhammadu siga tɛ min na fiyewu siga tɛ min na i jogo ka ɲi a ma kabara a jogo la nin cogo de la ne ni an nana mawludu kɛnɛ sigi ka na mawludu kɛyɔrɔ la an nana mun de kosɔn ko Mustafa kanu bɛ an na ko kanu in yɛrɛ dalilu yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mustafa kanu bɛ e la k'o dalilu ye jumɛn ye k'o perewu ye jumɛn ye ko perewu de ye ko Mustafa de ko almar'u ma'a man ahabba ko jɔn ni mɔgɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'i bɛ maa min fɛ i ka mɔgɔ ladege i k'i bɛ maa min fɛ i k'i jogo kɛ mɔgɔ ta ye i k'i bɛ maa min fɛ n'o tɛ e ko e bɛ ne fɛ min ka go ne ye o ye e taabolo ye e ko e bɛ ne fɛ ne ko n ti min fɛ e kanu ye o ye wallahi kanu in ma dafa kanu in ma dafa dɛ o de y'a to setigi ko cogo di Qur'an kɔnɔ Mustafa kanu na a ko Muhammad qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim a ko Muhammad afu ye n'u bɛ ne Ala fɛ n'u bɛ ne Ala fɛ dɛ u ka e Muhammadu labato u k'i labato cogo di i nana ni fɛn min ye u ka sɔn o ma i nana ni min ye u ka jɛ ni o ye u ka e Muhammadu ladege u k'i jogo kɛ u jogo ye n'o kɛra ne Alahu Taala yɛrɛ bi k'u fɛ n b'u jurumu yafa n don ka alijinɛ kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam o tuma na kira kanu sallallahu alayhi wa sallam a kanu la belebele a perewu ye jumɛn ye Ala kira jogo k'o ta k'o k'i jogo ye a fɔri ye ko jogo min tun bɛ Ala kira la ka o de ta a fɔri ye ko sɔn minnu kun ka go Muhammadu ye k'olu goya i yɛrɛ ye k'olu haramu Alahu Taala ka limaniya di an ma Mustafa jogo belebele dɔ tun ye mun ye Mustafa jogo belebele dɔ tun ye hinɛ ye ne lamɛnbagaw ni cɛ in de tun bɛ hinɛ wallahi o de y'a to a tɔgɔ damadɔ min sabatilen don hadisa kitabuw kɔnɔ o tɔgɔ dɔ ye mun ye ko nabiyu rahama ko hinɛ nabi ɲuman ni cɛ in de tun bɛ hinɛ o de y'a to a ma ko a ma Qur'an kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan fil alamin a ko anw masa ma e Muhammadu ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye ɲɛnɛmaya la wallahi ni cɛ in tun bɛ hinɛ an bɛna ka hinɛ dalilu dɔ f'i ye don dɔ la seli don sɔgɔmada fɛ Mustafa bi tɛmɛ denmisɛnninw parilen don denmisɛnnin kelen ale dennen bɛ kɛrɛfɛ a bi kasi fini nɔgɔlenw b'a la a ma pari a ma labɛn Mustafa ma tɛmɛ dɛ a ma fɔ nin ye denmisɛnnin dɔ ye dɛ nin b'a ka banbaganciya kasi la dɛ Mustafa m'o filɛ k'o négligé tɛ ka tɛmɛ dɛ Mustafa nana gɛrɛ denmisɛnnin in na a gɛrɛla la tumana min na a ko e bi kasi mun na a y'a kunkolonin salo k'a ɲɛji cɛ k'a nɛgɛ fo a makunna tuma min na a ko i kasi kun fɔ n ye i b'a la ka kasi mun de la a ko ne fa de tora Muhammadu nɔfɛ kɛlɛ la ne ye yatimɛden de ye e m'a ye ne tɔɲɔgɔninw bɛɛ parilen don bi selidonya in na ne ma pari n ma fini dɔn n ma labɛn ni ne fa tun bɛ balo la nin tun tɛ kɛ nin yɔrɔ la Mustafa ka kasi juguyara ni den in ta ye o yɔrɔnin bɛɛ la Mustafa ko den in ma a ko yalima i t'a fɛ Muhammadu ka k'i fa ye wa i ti sɔn Muhammadu ka k'i fa ye wa denmisɛnnin yɛlɛla a girinna a ko foyi man di n ye diɲɛ kɔnɔ ka o bɔ a ko yalima i ti jɛ n'a ye Aisha ka k'i ba ye wa denmisɛnnin ko a ko o de ka di ne ye kojugu Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye den in ta a y'a da disi kan a y'a sunbu a ko wa ne de ye Muhammadu ye yatimɛden
a kontana a taara n'a ye so ka Aisha amba Aisha ka ko ka jɛ ka fini kuraw don a yɛrɛ la a ka bɔ ka sɔrɔ ka na nisɔndiya k'a tɔw fɛ fo ka na waso u la k'u tun bɛ ka seli kɛ ko fa b'u bolo ko bi k'ale ye fa sɔrɔ min ka fisa n'u bɛɛ fa ye k'ale ye ba sɔrɔ bi min ka fisa n'u bɛɛ lajɛlen ba ye nin ye Mustafa ka hinɛ dɔ ye ne baw ne balimamusow ne lamɛnbagaw k'a jira i la k'a fɔ ko Mustafa ka cidenya hinɛ k'a ɲɛsinna musow de ma ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Mustafa bi ci kuma min na a y'a sɔrɔ denmuso de su tun bɛ don Maka ni muso kun jiginna k'a den kɛra muso ye dɔrɔn b'a ɲɛnɛma su don Mustafa ka cidenya de nana o dabila Mustafa bi ci tumana min na a y'a sɔrɔ muso de kun bɛ fara tiɲɛ kan k'a tila cɛ denw ni ɲɔgɔn cɛ ni cɛ fatura denkɛw bɛ n'i jɔ baw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ k'i jɔ i b'i ɲɛna ta min y'i ba ye i t'o dɔrɔn de ta n'o tɛ i bɛ se k'i fa muso tɔ bɛɛ ta Mustafa de nana nin bali Mustafa bi ci tuma min na a nana sɔrɔ muso kun bɛ kɛ ka juru sara Mustafa de nana muso bɔ nin na Mustafa ma da o ma sallallahu alaihi wasallam a ko cogoya di ne ba ne balimamuso walasa e k'a dɔn k'a fɔ ko Mustafa hinɛli la k'i bonyana a bolo ale de ko a ka kumakan sanumanw na ko an-nisa o shaqa'iqur rijal ko musow de ye cɛw fɛɛrɛ ɲi k'u fan kelen ko cɛ ka cɛya tɛ se ka dafa ni muso t'a kɔ Mustafa de ye nin fɔ k'a jira i la ko Mustafa hinɛna musow la Mustafa dalen b'a ka saya bana na tuma min na kumakan laban dɔwɛrɛ fɔfɔ min kɔ usikum bin nisa'i khayra n b'aw ladi n b'aw waaju a ye ɲuman kɛ musow ye a ye hinɛ musow la Mustafa ka hadisa dɔ bɛ yen a bɛ mun de fɔ a ko musow ma ko asiratun ko ɲɛnama minɛw de don ko ka hinɛ u la ko muso b'a cɛ bolo i n'a fɔ ɲɛnama minɛ ko ka cɛ ka hinɛ muso la sa nin ye Mustafa ka kuma dɔ ye halisa Mustafa ka hinɛ ka ɲɛsin muso ma ale de ko ten ko ni sahabaw n'u taara kɛlɛyɔrɔ la k'u ka kana se muso ma ko muso kana faga u fɛ ko denmisɛnnin kana faga u fɛ Mustafa de ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Amani ni sitigi ala fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jannatul firdaus kɔnɔ ka ɲɔgɔn foni ni foli kan sanuma ye ka bɔ ka an karamɔgɔ ni an baden ni an kanubaga madame ba Mariam Tarawele k'a fo a ka laselikan ɲuman na an karamɔgɔ Usman Tarawele an b'a fo a bɛ laɲini min na an ye diina kɔnɔ ya Rabbi ala k'an se o place la ala k'an n'a sara kanu kumaw la k'a fɔ ne ma ko Rabiatul Adawiya kanu ka baara don ala k'an se yen nɔ ya Rabbi ala k'an se yen an b'an sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye n'o de ye bismillahir rahmanir rahim tɔgɔ min alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko ni mumini ko bismillahir rahmanir rahim a ko a bɛ iblisa yele i n'a fɔ tasuma bɛ nɛgɛ yelen cogo min na nin tɔgɔ in de kɔrɔ ka bon kojugu tɔgɔ in kɔrɔ ka dun kojugu an y'an sinsin Allah subhanahu wa ta'ala a ka nin tɔgɔ barikama ye
kawsara koji nani bi ɲɔgɔn sɔrɔ tɔgɔ min kɔnɔ n'o ye bismillahir rahmanir rahim kanyina Allah subhanahu wa ta'ala la harman bi basmala la ala ka ko kosa kenen sigi kunye kira kanu mi ala ka kira kanu jiri an dusukun an b'a fɔ masa ɲɛ ko alhamdulillahi rabbil alamin masa min y'a daminɛ ɲuman na wa a b'a laban ɲuman na a bɛɛ lajɛlen ye masa min ta ye a bɛɛ bi masa min bolo masa min de bɛ se a bɛɛ kɔrɔ masa min kelen pewu de bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ n'i ye jigi kɛ ni masa min ye walahi i jigi ɲɛna a yamara n'i y'i sɛmɛ fɛn fɛn na min tɛ ala ye don dɔ la a bɛ bɔ e kɔrɔ walima e bɛ bɔ a kɔrɔ n'i ye jigi kɛ masa min ye a tɛ bɔ e kɔrɔ an y'an jigi kɛ o masa in ye ka masa in tanu ni nin kɛnɛ in sɔrɔli ye ni an farikolo ye ni an niw ye n'an dusukun ye an b'a fɔ ala in ye o la ko alhamdulillahi rabbil alamin n'o caman ye bi sigida in kanu nka ala ma jɛn n'a ye olu ka se nin kɛnɛ nɔrɔma in kan ala ye an min sigi kɛnɛ in kan an b'a fɔ ala in ye ko alhamdulillahi rabbil alamin k'a ɲini o ala kelen fɛ k'a ka sɔli kɛ a kanubaga in kan an kanubaga Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bi si an ɲɛna ni cɛ min kanu ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kuntigi ɲɛna an kuntigi alqiyama Muhammad sallallahu alaihi wasallam صاحب مفتاح الجنة الجنة التي محمد صلى الله عليه وسلم صاحب الشفاعة الكبرى سرنا لبلبل باتجي القيامة جهدو don mi an fa adama b'a fɔ ko n tɛ se nuhu b'a fɔ ko ne tɛ se wallahi mu ibrahima b'a fɔ k'ale tɛ se musa ko n tɛ se isa ko n tɛ se ahmad al-bashir ash-shafi'ul mushaffa ala ko ale de ma wala sawfa yutika rabbuka fatarda a ko ne ala bi n'i sɔn k'i sɔn ko f'i k'a fɔ ko a ka ɲi ten nɔ ala kan fara bashiru ka sɔn fɛnw kan nin don amara dugukolo bi fara ka bɔ cɛ min fɔla kan alqiyama jɔ don ne kan bɛ ale de ma dugukolo bi fara ka bɔ nin cɛba in kan cogo di e bi sɔlatu min na amara i ka se ka valeur dɔn ngo ni alqiyama jɔ don sera n'a ye masa rahmanin diya tuma min na k'ale bɛna alqiyama jɔ masa min ni ale de tɔgɔ ye alqadirul muqtadir a b'a daminɛ jɔnw na fɔlɔ jibril mikail asrafil azrail alayhi salam setigi ala bɛ nin mɛlɛkɛ ba naani wuli k'u jɔ a b'a fɔ mɛlɛkɛ ba naani ma k'u ka taa ale kanubaga kaburu la u ka taa kunbɛn ka na ni a ye kɛnɛ kan mɛlɛkɛ ba naani bi wuli u bɛ alqiyama jɔ don kɛnɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ n'u sen nɔ ye o tɛ alakira kaburu ye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi u bɛ n'u jɔ setigi ala ma subhanahu wa ta'ala jalla wa ala u b'a fɔ ya rabbi an yaalala yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ma se ka i kanubaga mustafa kaburu ye ala b'a dɔn ka tɛmɛ u kan mɛ a b'u ɲininka ko tuma mun de tun ka di ne kanubaga ye kojugu Jibril alayhi salam a b'a jaabi ko salatu de tun ka d'a ye kojugu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ala ka nafani a baraka amin ko tuma na no de tun ka di ne kanubaga ye ay soli kɛ mustafa kan mɛlɛkɛw bi soli kɛ alakira ba in ka salawatu rabbi wa salamuhu alayhi n'u solila belebele kan o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u b'a ye dugukolo bi cɛci nɔɔrɔ bi bɔ dugukolo in na ila anani sama fo ka taa se sanfara 7 dan na Jibril alayhi salam a b'i kanto mɛlɛkɛ ba naani tɔw ma ko ne ye nin nɔɔrɔ min ye sisan ko nin nɔɔrɔ in tɛ se ka kɛ foyi ye fo n'a kɛra ne kanubaga Muhammadu nɔɔrɔ ye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi mɛlɛkɛ tɔw b'a ɲininka k'e y'o dɔn cogo di a ko sika t'a la fɛ nin ye Mustafa nɔɔrɔ ye nin ye Mujtaba nɔɔrɔ ye nin ye Ummiyi nɔɔrɔ ye nin ye Hasimi ye nɔɔrɔ ye nin Zamzami ye nɔɔrɔ ye Taqiyullahi ale nɔɔrɔ de ye nin ye Imamul Muttaqina ale
nora de ni qa'idu ghurril muhajjalina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mustafa salawat rabbi wa salamuhu alayhi Jibril alayhi salam ani meleketa ubita kata noro poira yoro mina ubita soro Mustafa de bi salawat rabbi wa salamuhu alayhi ala ba fo Jibril alayhi salam kaka ale kanu bagay ale ala yere kera jomi fe ale ala yere jomi suwante ale ala nyada chemi kanu koso ale ala bina qiyama jo chemi kanu koso al jannat dana chemi na kanu bagaw kanu koso jahannam dana chemi konya bagaw koso o cheni kodo no yo Mustafa ya al mujtaba salawat rabbi wa salamuhu alayhi Jibril alayhi salam ba mina katana al janna kono Mustafa biti ko ki labe kaka aljanna finudo ka masruta ka jalam gubaw meleke ka yala ka buraqu sanfe na ala kira sallallahu alaihi wasallama na qiyama jodon keneka anyati mogosila abi Jibril alaihi salam nyininga aina ummati sallallahu alaihi wasallam amin chene kera anfe wallahi anti seka ala kira sallallahu rabbi wasallam alaihi wasallam ako Jibril man not manem mandon be mi ala ko kabina surnal don dina ma neka surnal don ke mando e nono bi do nyogon fi aljanna kono o to ne mandon be mi Jibril alayhi salam fa ala kirama sallallahu alaihi wasallam mahil ya rasulullah mahil ya nabiyallah mahil ya habibi ako ala ka chide ala ka nabi nyuma ne Jibril kanu baga ako e hakli siga ke doni ako kiyama jodo ma kese folo de follow wili la et dan 26 se ka wili e Mustafa nyefe sallallahu alaihi wasallam e wili la sisa e yilabe oto mana tawbi na poyi ka bodugo kolo jikoro ina fo frifri ni be poyi ka bodugo kolo jikoro ala kira salawat rabbi wa salamuhu alaihi ni che belebele mbaya amanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe kaka soli ke ni che bayinka sallallahu alaihi wasallam che ba min kanu de an fara nyogon kan nin kenenka ama fa ala ka soli chaman wallahi nin chabai ne kera ne ni efe wa ala kera ne ni efe ni Mustafa ni kama salawat rabbi wa salamuhu alayhi ala kra chamon fo anga malatu bora ka chamon fo ala na hale sisa ala kra ka hina ne bina doni fo yi ola hina mina sora kaloba mina ya sora jotola flene no e rajaba kaloi mini ala ko ni ale yere ka kaloy no ye rajab kaloy nin kalo bay ne bina josi sama an kan ka bara jima on ken nin kalo kono na mi se ka Allah subhanahu wa ta'ala jinye soro na be an ga qiyamah soro ni oye da kuru nyeteli yala watine akecho ko ala krako sallallahu alaihi wasallam ako man salla ba'da al-maghrib fi laylatin min rajab 20 rak'atan bi fatihati al-kitab wa surati al-ikhlas hafazahu Allah ta'ala wa hala baytihi wa 'iyalihi min bala'i ad-dunya wa azab al-akhirah صلوا على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أنا صليك مصطفى كأني نصرني مصطفى دي بلا بينكو الذي لا ينطق عن الهوى جبامي ناتي كماني أيراني ندعي أبي كما إمي فاتي كماني ندعي أنا يراد يو فاما كو سيكا كبويلا أكو لا ينطق عن الهوى أكو نكانو بقى مصطفى كاتي كمانا ندعي صلى الله عليه وسلم لم بلا بينكو أكو نراجبا كالو جورا kala min jotola fleni sisa le damadani kofe ni alaka jey akone mugo min sera ka raka mugan seli fitri temenen kofe yani safu ka do raka fleni bi seli ni muye ki bi suratul fatiha kala slame be bado seliti mugo shiye ni mugo min suratul fatiha kala len kofe ibi qul huwallahu kala shiye kele ni klala ibi salamu bla koni mugo ne ni ke rajaba kalo kono Allah subhanahu wa ta'ala mugo be e ka du kono ala bi yafa bela jeli ma ba bela jeli kisi ka bo nya ballahu an al qiyamah ballahu ko Allah ibona bela jeli ala ba bela jeli kisi nya ballahu an al qiyamah ballahu Allahu akbar anyi ni sorone jonye Mustafa salawat rabbi wa salamu alayhi
nin kiraba sallallahu alaihi wasallam hal sisa o rajaba kele hukumu kononana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako ni mogo min sera sungalo amina do rajaba kalo min kononana ako ni mogo min ye kile kelen sun o kile kelen ye don jimenye ala musadon rajaba kononana ika ala musadon sun ni fitri sera yi sun tige tuma mina o tuma obina ben juma suma fitri ani safo ni nyogonche mustafa ko mushtaba ko akika rakatan flasili o rakatan flay raka kelen wo kelena kibi fatiha kalan shiye kelen ka inna anzalnahu fi laylatil qadri katasi alabanna ibu kalan shiye saba ibi qul huwallahu ahadun ibu kalan shiye ta ani fla Allahu akbar ako raka fla ama faraka tan fla ni fla fen wo fenke ako kibi salamu bla ni klala ka selila tumamina ibi soli alayka bayinka salawat rabbi wa salamuhu alayhi shibi wolumla inshallah o soli kene jimenye allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim sallallahu alayhi wasallam ako tumana ni salamu bla ika salamu laba akibi sujudu ke sujudin kononana iba fa subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh shibiulullah sayyidina ibrahim khalilullah aka ala teriya aya soroka sinsinini ala to barka mayde subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh kibi nin kala shiye bi wolonwula ki to sujudula ni kungolo korata iba fa rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul azam ibo fana kala shiye bi wolonwula ibi klaka ta sujudu flana na tuguni imin ke ibu onyogon ke ni klalat mamna ibi salamu bla soraki magodeli ala fe akiti fonyini Allah subhanahu wa ta'ala fe nin kelen ko fe fo Allah subhanahu wa ta'ala akika du'a ujani Allahu akbar o ta banende ala kra ko sallallahu alaihi wasallam ako wallazi nafsi bi yadihi ma min abdin wala amatin yusalli hadhihi as-salata illa ghafara Allah lahu جميع ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر وعدد الرمال ووزن الجبال وعدد قطر الأمطار ووزن الأشجار على كراكو كالبي كلمالا mami ni ale muhammadu mustafa nimbabolo sallallahu alaihi wasallam akwa mogo siti ni selin ke rajaba kona afara chugo mina ka ke chugo la fo Allah subhanahu wa ta'ala ki junubu be rajeli yafa Allahu akbar akwa hanna ya soro i junubu ka cha ko mi bakanga ka cha chugo mina akwa hanna ya soro e junubu ka cha kateme nye chenchen kisa be rajeli da hakika ako hanna ya soro ni nya kulu be peze obita hake mina ne junubu bu o hake bo ako hanna ya soro nya sigi na wile che sankisa minu jigina dugu kulu kwa ka o hake hanne junubu bu o hake bo ako hanna ya soro nya yirisun be farale nyogon ka e junubu bi o yirisun kelen wo kele o yiribulu hake ni junubu be a hake bo ni seraka ni selinke ake chula rajaba konana ko Allah subhanahu wa ta'ala abi junubu Allah otabanende amara ko Allah subhanahu wa ta'ala alqiyama jodon ala kirabi surnal donki yeka farako kan tugune anga malimatu temenen kofe anga sheikhu ale nana kenen wasa ni ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale jugo baw lakalli ali ala kusuma nafa munun bala anga je kale lame a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلله فلا هادي له
والحمد لله الذي قال لنا في تنزيله كلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وطب قلوبنا وقبلته محمد بن عبد الله وعلى جميع آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. بدو. Ami kena ulas samandika. Nyoye alakira ka mauludu kene. Sallallahu alaihi wasallam. Alakira ka mauludu kene beski bunji mende koso. لنلقي دروس التي ألقته لنا حياة المصطفى صلى الله عليه وسلم. تباك مولود بك على كلا كنينا ما يي ولا أنت بدون على كنا وسيم أنا على كلا كنينا ولا مولود an kelen kɔfɛ ka tanga ɲini ala bolo ka bɔ setana in tɔɔrɔ ma ka tila ka ala tanu ka sɔli kɛ muhamadi kan sallallahu alaihi wasallam an hakili bi jigi ala ka kumakan dɔ la ala ye mawludu kɛ ni aya min ye ni kɛnɛ in b'an hakili jigi o la o aya jumɛn ye a ko ciba muhamadi ma وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. كو محمد تيدوم بك مولود بلا كينيانا كو برو بو اينيانا او برو بو كو يمويه ولا سك اي محمد دسكوم باسي نوي صلى الله عليه وسلم نيا يا سرو ala kira belebele bay namu nyima barbe boye wasa duskun ka basigi muna ate kena daw sigi kena minu ami ala kira bay nga baro bo nyonyana wasa aw yere duskunna am duskun be basigi ala kira kanuna ani ala kira doniya la wallahi tian kena sigi kun fulani wallahi kena imbe sigi wasa angana dofo nyoye ala kira ka nyanamaya kan sallallahu alaihi wasallam nyanamaya mimbi ka am bolo wala ndaye wasabe ala ko nogaya ay amin ala kira aka nyanamaya be segere fatawla ni ketawla be segere wallahi ala ko famu nogaya ay amin nina an hakili bi jigi an ba musowla an bo fode o bolo kunu o fombe bi hadi sini o fombe wallahi muna an ba belebele ba yenyo ya an ba khadijatu radiyallahu anha ala kira yara basigira ni muso miye o ye an ba khadijatu wallahi amba khadija ji joye dina mi ebo dina ebe ka kuna dia soro ni dina mi ye dina injora ni muso mi ye o ye amba khadija tiye radiyallahu anha ala kira sallallahu alaihi wasallam ako ni dina ni khadija to kan fulo kunte ani sinna ali ka bamuru kunte ni dina inte jode dina injora ni nafolo ani ni ala ko nogaya ayi o amba khadija tu bele bay do
minna ala kira wahi jigila kan shiya fala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam don fala mi wahi jigina ala kira ka asranna atara ga so ako zammiluni abika ngani fo amba khadija today laqad khashitu ala nafsi ayo fa waqti minna amba khadija to yemune fo radiyallahu anha ako tiba ba kalla kalla ما يخذلك ربك أبدا والما ما يخذلك الله أبدا أكو على تيلبلا أبدا والله محمد على تيلبلا أبدا صلى الله عليه وسلم إيه أما خديجة دي أيه كانوا على كلمة صلى الله عليه كلا ما يخذلك الله أبدا على تيلبلا أبدا akwat bismillah samba etlo be ga kumana etlo be ngana ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma minna ko laqad khashitu ala nafsi nisla nan yaba kuye aye kanto ako kalla ma yakhziluka allah abadan التي لبلا أبدا إنك تصل الرحم وتحمل الكلا وتكسب المعظوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق الله أكبر يا نونو يجوغو على كلام من كدلا أمبا خديجة في ni jogo ba minu ye ako ala ti labla kadaka ebe sinji tugu muhammad wallahi ni be kanga barandai sinji tugu ni ebe sinji tugu ala be tugu aka nemala wallahi ni sinji tige ala be tige ka bo aka nemala abada ni sinji tugu ala ti labla abada wallahi ala ga soro sinji tugu bawla amin ako muhammad ala te labla de kada ke be don girunta e ga la jege duwo do ni tarala ibina doni tabala je ibina so barka min bala te tawla wallahi tangi nyebe hamini du kono mawye ala ira be hamini wallahi tangi be hamini kingono mawye ala bi hamini hanye hamiye kamba ko be balo wallahi ala bo hamidi deye wa abo soro dima wallahi ako muhammad ala te labla kada kan fen minu te ede bi tanyi ni kana tan wo fen desara ede yo nyini baye dukono nyebe dukono ke heraw nyini baye kana dukono ala ko no ya ayi ako muhammad ala ti labla kada ke be dunam bonya ye jogo nyumam baye من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه والله ما وما دمبي على ani sayega kunda e ka dunan bonya den ye ciba ka cika e ka faye ako muhammad ala te labla tugu muna nye problem toye e ba tigi deme fa ka bo aka problem kono wallahi ni ma ye problem bala problem to misaliya be na fo min tunna jikono ni mo ko wala de ma ta tege ma tisga bo akona bala wakmana ala kila mankurla ni jogo nyman duriye amba khadija fe wala khadija ye kala ko ako ala te labla abada mbawo mani jogo nyman kere ga jogo ye jogo nyman duri ngere ga jogo ye wallahi ala te labla abadan kene nan ye nanga nyombla cikan laba min ba amolo ka fa mawye bale mawye konan je silaka
ani mbaw fesira kan o ye mauludu sigilen kɔfɛ ni tara e ka mauludu kana bande e be dumi solli kan alakira kan sallallahu alaihi wasallam salatu ala nabi barata mbolo bara min ban kuna dia ala fesini min be ina fa salatu nabi ate barata mbolo min ban an sankurata ala yorosini min be ina fa salli muhammad kate barata mbolo min ban pari kan kenya ala nyakoro min be ina fa muhammad kan salli ate donc mbadi o mba fa awi ola o kuma beke jije salli la inshallah salli minen be wakati be la haliya bela wallahi ala baka muhammad kan salli fe kuma be wakati be yoro be la haliya be ala kan ge salli ke bawi salli chama ke ba wala kan faroka amen o nya sira ga noro na fatu wala ko no ya ayi akuna jefana ala ko dama ako kan ala kira bayi horma koso amen kenay maw koso kenay yere horma koso salli ala muhammadin alhamdulillah anu sajambe am balaka munu ya am fara kene kaye anu sajambe no kusobe kada kan am bado ninte ko kuraye ala kira sallallahu alaihi wasallam akadinai anyana mayara ni musude sallallahu alaihi wasallam o temele ko fe fana zamana wo zamanan nana o kofe abe ebe muso bado sorala mi hali cew yere bo ka dina ta'ala wakuma ayo muso chama soro kene kaya o ya nu sajiya kan fa ko sobe ko mi mawludu hukum kan nana me vele mi be mulo kanya si mawludu kala bema o ye mawludu anga shekhuba nyoy sheikh al-islamiyye nyoy ibrahima nyasiye ako nya ya soro mawo ma ya me mauludu be keni yorena ni mata kati jwa kinaka we koro e ma mauludu volerto ni ya me mauludu be keni kenena yorena atep ajina chugo ni mata kati sinjoye a horma kosom ala kila yere bonya kosom we koro e ma mauludu volerto wakuma alhamdulillah ame min fo mauludu kelawi no ye mauludu la me yorwo yorola ayaw senta ka taye obo kuna jesoro kele ni tarafana iki tloma jo ala kira ka nyana maya sallallahu alaihi wasallam abe walandaye fotani ketala wakme ke tloma jo ala kira ka ketaw na fataw ana kunye kana faranyoka ko ode fonyoye wakuma abe o choga kele na ami faranyoka ka ala yira ka kanu soro nuye tabi ala ko hadisul qudsi la ako wajabati mahibbati ala limutahabina fiya wa mutajalisina fiya wa mutabazilina fiya wa mutazahirina fiya ako nega kanu kera wajibi mawye maminu yo nyon kanu alala amma wo ma be kenen kaya ala kama kanu de ya belasiya si mana wari nofe si mana san nofe si mana fembere nofe abena na ala kanu ni ala kira kanu de ya belasiya wakuma ala ko hadisul qudsi la ako nyu mawyira yoro la akera ne ra kan wajibi nga ku mofe donc ayo kanu soro amba fa alhamdulillah ako ne ka kanu wajibi da mawye maminu be sigi nyongo fe ala kos sanu ko te wari ko te e joro ko te ambina amis nyongo sege ka ta sigi nyongo fe ala kosom ala ko nyu yira yoro la o maw ne ka kanu kera wajibi oyi yes abarka ako tugu ako mabi ala ka kan ali ala ka kanu soro nya ya soro aw tarabo nyongo yi ala kos abebi ni kenen kanya abebi ni bebi soro kenen kanya ako ne ka kanumbe wajibi mogoye mami nya ya soro aw bi nyon son ala koso o kuma na nimba nkutu be fora ala fe ako akelen wo kelen mana soro jama kulula o mbuko fe abi wajibi ne ko kanu donc mauludu kenen nali abi acto abi permettre ala be kife donc walju ko mi ala fe o ta nyaye koy o te ko nyaye de ala yere de ka kife sabi ni ala kere fe abi ta kujugula yoro jugula kan ne yokuna jiya yoro la wakuma ni ala makife abi labla ebe to kuna jiya yoro la ebe ta laban kuna nguya yoro la
donc min bɛ fɔ balimaw ye o tuma ala kanu a bɛ sɔrɔ nin kɛnɛw kan n'o ye mawuludu kɛnɛ ye ni e sera kɛnɛ kan e bɛ ala kanu sɔrɔ n'i ye ala kanu sɔrɔ a bana. ayiwa ne kɔni bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma min se yɛrɛ se yan ani min se min yɛrɛ se yan ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen wa ala ka bɛɛ ɲɛsin an ka silamɛ diinɛ ma baro sigili ni gɛrɛnsigi nafa foyi t'a la ni ala ko tɛ kɛ ala ta de bɛ laban o fɔlɔla wa o de bɛ laban ne kɔni b'a ɲini ala kira ka dɛmɛ don an ye silamɛ minnu bɛ yen ni u t'a fɛ ka don diinɛ in na ala k'u sama ka don diinɛ in na u ka se ka ala ni ala kira dɔn ka don diinɛ in na an ka jɛ ka diinɛ baara n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen sigiɲɔgɔn fara an ka karamɔgɔw n'an ka sekow kan a ka to bɛ na sala muhamadu auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim be barika da andaba masai masami an bɔ kunu na ka bi ranna an bɛ o barika da an bɛ kɛnɛ min kan ye an bɛ mawludu kɛnɛ kan n'an b'a fɔ a ma a ka ciba n'o ye rasulu alayhi salam kisi nɛɛma bɛ ala ka nafa n'a barika ye sallallahu alaihi wasallam an b'a ka mawludu kɛnɛ kan bi an ye mawludu labɛn an bɛɛ lajɛlen de y'a labɛn mɔgɔ kelen tɛ se ka mawludu kɛ mawludu n'i b'a fɛ ka mawludu kɛ e ta ye ŋaniya siri dɔrɔn de ala de b'a fɔ ko kuma k'e ka bɔ yen e ye ŋaniya siri ka ban a banna ale de y'a kɛbaga ye rasulu ko ale de don mɔgɔ wɛrɛ tɛ donc anw b'a lamaga de kɛ n'o tɛ a kɛlen kɔrɔ don ka ban an b'a ŋaniya yira an dabamasa la n'an ye foli bila an dabamasa in na min ye a kɛ an ye bi sɔrɔ an bɛ tila ka foli bila a rasulu fana na alayhi salam kisi nɛɛma bɛ ala k'a nafa n'a barika ye n'ale kɛra sababu ye ka musow fana ka hakɛ d'u ma donc o foli bɛ ka kɛrɛnkɛrɛnlen ka s'a ma fana. Association Riyad pour la promotion de l'islam au Mali o ka taabolo don ale ka taabolo ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ kofɔ ka mawludu organiser ni ko minnu bɛ événement minnu mana se ka olu jama fara ɲɔgɔn kan k'olu fɔ mɔgɔw ye o taabolo nin de kosɔn nin de bɛ nin wagati in kɔnɔna na actualité k'o fɔ mɔgɔw ye o ya association Riyad ka taabolo ye. Association Riyad ale nana ka na jɛkulu fara ɲɔgɔn kan n'o ye kalanso ye ka kalanso in dayɛlɛ kalanso in tɔgɔ ko Mohamed El Ghazali sigira an ka sɛkiw fɛ ka mukadamu d'a ma o bɛ an musow kalan an y'an fara ɲɔgɔn kan k'o sigi bon min ye organisation ta fanfɛla ye an ni Kajatu Kubra de farala ɲɔgɔn kan ka organisation kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ f'i ni jama de ka fara ɲɔgɔn kan o de kosɔn an sera Kajatu Kubra ma jama bɔra an y'an fara ɲɔgɔn kan an ye mawludu organiser ɲɔgɔn fɛ. baara in kun cɛra ni duwawu don ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli mawludu kɛnɛ na duwawu minnu bɛ don jamana in ye ala k'a minɛ jamana in ala k'a basigi ka ala deli jamanadenw ala ka u bɛn hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga serete more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je